به. الله رب تعالى في تحاجبه هدانا بخلق نبي يستضاء به. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Tuba Misiriba groupe mɔgɔw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛn sababa ma, Ala ka hamina ko nɔgɔya. An bɛ juma babu de la. Walahanda tɛmɛnen na, an ye juma shartiw, wajibiya shartiw, an ye wajibiya shartiw an y'o fɔ sigi tɛmɛnen. An ko ayiwa, o ye sharti 7, sharti 7. N'o sharti dafara mɔgɔ min na, juma kɛra ka wajibi ye. Ni dɔ y'o jɛ, juma tɛ wajibiya. O sariti 7 in, an ye kuma lasurunya la. An ko o fɔlɔ, o ye mukallafiya ye. Juma bɛ wajibiya mukallafi de kan. A filanan, o ye hɔrɔnya ye. A sabanan, o ye cɛgankɛya ye. Ayiwa, a naaninan, o ye sigi ye, a k'a sɔrɔ i tɛ voyage la. A duurunan, a k'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na fana, dugu don. I sigilen don tɛ gansan tɛ, a k'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na fana, dugu don. O tuma, o tɛ mɔgɔ kelen kan, o ye hari o bɛ boli hari juma yɛrɛ fana sahantiyali kan. Naam, wɔɔrɔnan, o ye a k'a sɔrɔ i ka surun juma misiri la, a k'a sɔrɔ i ka surun juma misiri la, walima i ka surun juma dugu la. Bɔn, kilo 5 walima kilo 5 ni dɔɔni, a tɛ tɛmɛ o kan. A wolonfilanan ni laban, ayiwa, a k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ, bana t'i la walima degun dɔ t'i la min bɛ i bali juma taali la. Naam, min bɛ se k'i bali juma taali la. Ma nin 7, o b'a fɔ nin ma ko shurutul wujub, wajibiya shartu. N'olu dafara, juma kɛra wajibi ye. Bon, bi ta in, o ye sisan n'i ye juma seli, min b'a yira k'a fɔ i ka juma sahara. Sisan juma kɛra aw ka wajibi ye. Bon, pour que juma in ka saha, o kuma sharti dɔw fana bɛ o fana la, o b'a fɔ o ma ko shurutul ada. A ko wali adaiha arba'atu shurutin, sharti 4 bɛ juma dili ye ma pour que juma ka saha, sharti 4. Al awwalu, sharti fɔlɔ, al imamu, o ye alimami ye, al muqimu, ni o ye sigiba ye. Fala tasihu, juma tɛ saha afuzazan, kelen kelen. Awa, ka juma seli mɔgɔ kelen, o tɛ saha. Juma ale sharti ye jama ye, ale sahantiyali sharti dɔ ye jama. Mɔgɔ kelen tɛ se ka juma seli. Bon, ni mɔgɔ kelen tɛ se ka seli, o kuma obligatoire fo alimami de ka na. O kuma a alimamiya sharti, a k'a sɔrɔ alimami min tɛ taama la, parce que mɔgɔ min bɛ voyage la, an y'a yira an ka juma tɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan. An y'o fɔ wajibiya sharti la. O kuma juma tɛ wajibiya mɔgɔ min kan, n'a y'a seli kɔni, a bɛ saha, mais a wajibiyalen don aw minnu kan, aw tɛ se k'a seli o tigilamɔgɔ kɔ. Voilà, donc f'a k'a sɔrɔ alimami min bɛ sigi la. Alimami min bɛ voyage la, juma tɛ se ka seli o kɔ. Asani, sharti filanan, aljamaatu, o ye jama ye. Bon, wahiya, jama ni ghayru mahdudatin, a hakɛ dɔnnen tɛ k'a fɔ ni mɔgɔ hakɛ de juste. Ayi, a dɔ hakɛ dɔnnen tɛ. Ayiwa, a dan tigɛlen tɛ bi adadi makhsusin, ni jate kɛrɛkɛrɛlen. Donc a dan tigɛlen tɛ bi adadi, ni jate ye, makhsusin, n'o ye jate kɛrɛkɛrɛlen, k'a fɔ ni mɔgɔ hakɛ in. Ayi, a kɔni ka kɛ jama ye dɔrɔn. A ko walakin, nka la tujzi'u minha salasatu, maa 3 tɛ wasa dɛ a jama in na. K'a fɔ maa 3, arabukan kɔni taa cogo la, jama b'a ta mɔgɔ 3 de, mais juma seli babu ko tɛ. Mɔgɔ 3 tɛ wasa, walal arba'atu, maa 5, maa 4 fana tɛ wasa. Wa ma fi ma'ana zalika, walima min b'o maana la. Awa, maa 5, maa 6, nin si tɛ wasa. Laada la, mɔgɔ bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ma ko jama bɛ yen. O tuma a fɔ wa a ka ko ye bal a ko o a bila labuda kari tɛ an yakunu u ka kɛ adadan jama dɔ ye tataqarra bihim qaryatun ni dugu bɛ se ka sabati ni u ye ni dugu bɛ se ka sabati ni u ye mustaghnina ni u karilen don an ghayrihim ka bɔ maa wɛrɛw ma aminina halakaw n'u hakili sigilen don ala anfusihim u yɛrɛ kan a k'a sɔrɔ hakili sigilen don u yɛrɛ kan o tuma aw minnu bɛ juma seli ɛɛ a ka kɛ jama hakɛ ye a k'a sɔrɔ aw hakili sigilen don bon ni maa yɛrɛ nana bin aw kan aw bɛ se k'aw yɛrɛ defa i y'a faamu o tuma ni o sariti dafara juma wajibara aw kan mɛ n'a y'a sɔrɔ ayiwa aw yɛrɛ taacogo bɛ cogo min na dugu la aw tɛ se ka jɔ ni aw yɛrɛ foyi ye aw ka ko bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ maa wɛrɛ de la laada la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ min ma dugu a k'a sɔrɔ aw fana bɛ awa o hukumu kɔnɔna la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ dugu i bɛ se ka sigi yen nɔ i tɛ gɛlɛyaba ba sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ sɔrɔ yen dɛ mɛ ayiwa minnu kɔni ɲɛnamaya bɛ dulon fɛn minnu na ni a tɛ yɔrɔ la n'a bɛ mɔgɔ degun ka se dan na olu ka sɔrɔ yen donc mustaghnina an ghayrihim a bɛ se ka fasari k'a kɛ o ye a k'a sɔrɔ fana aw bɛ se k'aw yɛrɛ defa aw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnnaw mana bin a kan a bɛ se k'aw yɛrɛ defa naam a ko wa hadha al-adadu nin jate min filɛ nin ye shartun nin ye sharti ye fil ibtida'i juma daminɛli de la juma ayiwa daminɛli a bɛ juma sigi don min na a bɛ juma sigi ayiwa don min na nin ye sharti ye o de la mɛ la fi dawami duumɛli ko tɛ duumɛli ko tɛ donc nin ye sharti ye a bɛ juma sigi don min na a bɛ juma sigi don min na nin ye sharti ye o de la a k'a sɔrɔ dugu in ye dugu mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a haka nin ye dugu ye mɛ duumɛli ko tɛ k'a fɔ kudeyi ayi o tɛ muradu ye o de kama ko fa in faddu o tuma ni u cɛrinna min khalifil imami ka bɔ alimami kɔ wa baqiya minhum isna ashara maa 12 ɛɛ a tɔgɔ maa 12 tora li salamihi alimami ka salamu ye sahati a sahara wa illa n'a tɛ maa 12 bɔ ni alimami alimami t'a la ni alimami farala k'a bɛ kɛ 13 n'a t'o bɔ fala juma tɛ saha o tuma an ko juma bɛ sigi don min na a k'a sɔrɔ dugu yɛrɛ don a ka kɛ jama hakɛ dugu bɛ se ka sigi ni jama hakɛ min ye bɔn sisan o tuma ni juma sigira ɛɛ a bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa seli juma misiri kelen na n'a y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ taa seli juma misiri kelen na o tuma jama hakɛ min bɛ taa seli misiri la a k'a sɔrɔ u bɛ se ka dugu sigi seli daminɛ la a k'a sɔrɔ jama hakɛ min bɛ misiri la vraiment mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin bɛ se ka dugu sigi komi n'a sɔrɔ juma misiri ye kelen ye o tuma juma bɛ wajibiya mɔgɔ minnu kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ seli misiri kelen de la sa kɛ donc hali ni awa dɔw y'u ban ka na alimuhimu juma kɔni wajibiyalen don mɔgɔ hakɛ min kan a bɛ se ka dugu sigi bɔn mɛ sisan juma yɛrɛ seli waati nin sa o tuma n'a y'a sɔrɔ juma kelen tɛ dugu kɔnɔ i y'a faamu n'a sɔrɔ juma kelen tɛ dugu kɔnɔ o tuma a bɛ se ka kɛ misiri dɔ jama bɛ se ka kɛ ale misiri dɔ jama kelen pewu tɛ se ka dugu sigi misaliya la n'i y'a ta misiri kelen dɔrɔn i t'a sɔrɔ o jama hakɛ min b'o la laada la o tɛ se ka haka dugu sigi kuma jate tɛ ta o kan quoi jate bɛ ta de juma bɛ wajibiya mɔgɔ hakɛ min kan dugu kɔnɔ jate bɛ ta ni o de ye voilà donc ni o kɔni n'a sɔrɔ juma bɛ se ka sigi dugu min na dɔrɔn o tuma hali seli waati mana se ni juma yɛrɛ waati sera ni o jama hakɛ ma sɔrɔ donc la yaduru o de kama ni seli awa daminɛna ni jama dɔ ye misaliya la mɛ seli tun bɛ ban ko dɔ kɛra jama yɛrɛ kɛla maa 12 de tora misiri kɔnɔ alimami nɔfɛ ma ni alimami yɛrɛ 13nan ye ko juma bɛ saha Y'a ye, i n'a fɔ misaliya la, Ala k'an kisi, ayiwa, ka mɔgɔw to seli la, alimami ko mankan dɔ wulila, mɔgɔw siranna, bɛɛ yɛrɛ ɲini, walima awa didenw wulila misiri kɔnɔ, bɛɛ yɛrɛ ɲini. Maa 12 dɔrɔn de tora alimami nɔfɛ, olu ni alimami ye seli ban fo ka seli kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa salamu bila, juma bɛ saha. Wala juma bɛ saha. Naam. Athalisu, sharti sabanan, alijami'u, o ye juma misiri ye. Juma misiri, fala tasihu, juma tɛ saha, fi ghayrihi, yɔrɔ wɛrɛ min tɛ juma misiri ye, wala ala satihi, walima bili sanfɛ, a tɛ saha. A ko salisu, juma dili sanjari sharti sabanan, alijami'u, o ye juma misiri ye. Fala tasihu, juma tɛ saha, fi ghayrihi, misiri wɛrɛ la min tɛ juma misiri ye. O kuma, n'a y'a sɔrɔ, ayiwa, misiri dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ juma misiri ye, seli farida seli tɔw bɛ kɛ yen, mais dugu yɛrɛ la, ayiwa, dugu taacogo la, a yɔrɔ in ma dilan juma misiri kama. Juma misiri bɛ yen, juma mana taa se, bɛɛ bɛ taa seli yen. O kuma, pour que i ka juma seli, a ka fɔ i ka juma sahara, i ka taa seli yen nɔ. Mais n'aw mɔgɔ damadɔ ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn, ka sina ka tɛmɛ misiri dɔ fɛ ka taa juma seli, o tɛ saha. Ayiwa, aw mana caya cogo o cogo, madama ni a sabatilen don k'a fɔ juma misiri tɛ. Wala, naam. Wala ala satihi, a tɛ saha fana a bili sanfɛ, misiri bili sanfɛ. A tɛ saha misiri bili sanfɛ, m'a fɔ ni misiri jɔra ka kɛ étage ye. Ni misiri jɔra ka kɛ étage ye, o kɔni a bɛ bɛn. Mais misiri a sanfɛla ma jɔ, e ka yɛlɛ ka taa sanfɛ ten, o tɛ saha. Wala fi bayti qanadili, walima lanpansow kɔnɔ. Donc o, mais o ye fɔlɔ taacogo ye. Sisan an bɛ se k'a faamu dɔrɔn, groupe wa, u bɛ magasin min dilan k'a bila misiri kɔnɔ, groupe bɛ bila a kɔnɔ, walima minɛnw bɛ bila a kɔnɔ. An bɛ se k'a fasiri k'a ko n'o tɛ kindilu ye, o ye lanpanw, o bɛ lanpanw bila, ayiwa, so minnu kɔnɔ, hakada misiri yeli yeli minɛnw, u b'olu bila so minnu kɔnɔ, yɔrɔ min dilannen bɛ o kama. Bon, sisan an bɛ se k'a fɔ groupe bɛ bila so min kɔnɔ, walima magasin, u bɛ magasinni minnu dilan ka misiri dɛbɛnw bila a kɔnɔ, misaliya la, juma tɛ se ka saha nin si kɔnɔ, nin o tɛ jate misiri kɔnɔna ye. Naam. Wa fi a ko wa rihabuhu, juma misiri kɛnɛ, misiri kɛnɛ, fi ma'ana al jami, o bɛ juma misiri maana la, fi haqqi ghayrihi, alimami tana ka hakɛ la, maa wɛrɛ ka hakɛ la min tɛ alimami ye. Alimami yɛrɛ kɔni, ale tɛ bɛn ale ka juma seli yɔrɔ si fo misiri kɔnɔ. Amma maa wɛrɛ, alimami kɔma, ale bɛ se ka misiri kɛnɛ, n'a y'a sɔrɔ misiri yɔrɔ la kɛnɛ kɛnɛ haka kɛnɛ minnu bɛ yen nɔ, ale bɛ se ka seli yen nɔ. Wa turuqu, ani siraw, al muttasilatu bihi, n'olu tugulen don misiri la, sira minnu fana tugu, kari kari kɔnɔna minnu tugulen don misiri la, alimami kɔma bɛ se ka juma seli yen fana, mais bi sharti idha tasalati sufufu, ni sapaw tugura yen na. Misiri sira kari kɔnɔna minnu bɛ misiri kɛrɛfɛ, sapa tugu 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 tugura ɲɔgɔn na fo ka taa se yen, walima kɛnɛ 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 kɛnɛbani min bɛ misiri kɛrɛfɛ, sapa tugu tugura ɲɔgɔn na fo ka taa se yen nɔ. O tuma, n'i selila yen nɔ, i ka seli bɛ saha. Wa daqal masjidu, misiri fana korona, misiri kɔnɔna fara, ayiwa, o kuma fo ka se yen nɔ, n'i selila yen nɔ, baasi tɛ a la. Mais dɔw fana ko hali ni misiri kɔnɔna ma fa, mais e bɛ sapa min na kɔni, sapa kɔni sera yen, e bɛ sapa min na, sapa sera fo yen nɔ, hali n'a y'a sɔrɔ misiri kɔnɔna falen tɛ, dɔw ko k'o bɛ sa. I y'a faamu? Dɔw ko la, a k'a sɔrɔ misiri kɔnɔna falen don. Kuma, n'i sela yen nɔ, a bɛ sa. Amma ko misiri kuru kɔnɔna, a bɛ sariya kɔnɔ k'a fɔ o bɛ jate misiri, o bɛ bɛn, sariti t'o la, ko misiri kuru kɔnɔna a bɛ bɛn i ka seli yen nɔ, hali n'a y'a sɔrɔ misiri kɔnɔna ma fa. Mais min kɔni ka ɲi, i ka don misiri kɔnɔ. N'a ma fa, o de ka ɲi. Mais har ni misiri ma fa kuuru kɔnɔna, misiri yɛrɛ kuuru kɔnɔna, i ka seli yen nɔ, a bɛ bɛn, har n'a y'a sɔrɔ misiri kɔnɔna ma fa, k'a bɛ saha, i n'a fɔ sharha tigi y'a fɔ cogo min na. Bon, rihabu ɲɛ, o ye misiri fana kuuru kɔfɛ. Donc kɛnɛ lankolon minnu bɛ misiri kɛrɛfɛ, o n'a ɲɔgɔnnaw, ani sira minnu bɛ yen, o de sharti bɛ o de la. A k'a sɔrɔ misiri fara ka se yen nɔ, walima sapa tugutugula fo ka se na. Arabi o sharti naanina, al khutbatu, o ye juma ye, o ye juma khutuba ye. Juma tɛ saha khutuba kɔ. Qabla salati, khutuba in ka kɛ fana ka kɔ seli ɲɛ. Khutuba in ka kɛ ka kɔ seli ɲɛ. Khutuba, n'i y'a kalan seli kɔfɛ, a tɛ saha, a tɛ saha. Naam. Wala tasihu alkhutbatu, khutuba tɛ saha, illa bi huduril jama'ati, fo jama hadarli. Bon, seli o seli bɛ yen nɔ ni khutuba b'a la, a bɛɛ lajɛlen khutuba bɛ kalan seli kɔfɛ de, fo juma kelen pewu. Sanjini seli o, ayiwa, seli fitinin, seliba, seli o seli ni khutuba b'a la, a bɛɛ lajɛlen bɛ kalan, ayiwa, seli kɔfɛ de, fo juma kelen pewu. Bon, hari juma yɛrɛ ta tun bɛ kalan, ayiwa, seli bannen kɔfɛ de. Juma yɛrɛ khutuba tun bɛ kalan ni seli banna de, mais a yɛlɛmana ka bila, ayiwa, juma seli ɲɛ, sabu dɔ de kama. Alakira sallallahu alaihi wasallam, juma dɔ la, a ye seli kɛ. O tilalen kɔ seli la, a bɛ ka khutuba kalan. Bon, commerçant ba dɔ tun bɛ yen, n'ale kun nana, ayiwa, ale ni marchandise caman tun bɛ na. Bon, o de nana ka bɛn juma ma. Ayiwa, alakira bɛ ka khutuba kalan. Bon, kibaruya nana misiri la k'a fɔ k'o nana. Bon, mɔgɔ y'a filɛ. Bon, k'a fɔ juma lamɛnni ye wajibi ye, o y'a sɔrɔ sahabaw t'o dɔn. Bon, olu y'a faamu, ayiwa, ni degun b'i la, i bɛ se ka wuli ka taa. Kuma jama carina, jama carina ka taa, ayiwa, u ka awa marchandise nɔfɛ. Bon, Ala ye aya dɔ bɛ suratul jumaa kɔnɔ, Ala ye o aya yɛrɛ jigin o de kama: wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Donc n'u ye jago ye, walima n'u ye fɛn ye, fɛn min bɛ mɔgɔ sugu la, ayiwa, u bɛ taa ka tara o ma ka e kelen to i jɔlen i bɛ kutuba kalan. Donc Ala kira sɔrɔla ka juma kutuba yɛlɛma seli ɲɛ, a sɔrɔla o de fɛ, i n'a fɔ Abu Dawuda y'a fɔ cogo min na. Naam. A ko wala tasihu alkhutbatu, khutba tɛ saha, illa bi hudur aljama'ati, fo jama de ka hadari, allati, jama min, tanaqidu bihim aljum'atu, ni juma bɛ siri ni o ye. O kuma k'a fɔ fana, khutuba fana, ayiwa, maa kelen, maa fila, ayi, an ye jama hakɛ min fɔ ni juma tɛ saha olu kɔ, f'olu de ka hadari. Ma ni maa, ayiwa, maa damadɔ de hadarila, alimami se ka n'i ye khutuba kalan, a tɛ saha, fo a ka kalan jama hakɛ dɔ ɲɛna. An ko seli bɛ hadari ni juma tɛ saha ni jama min tɛ. Naam. O kuma an bɛ bi ta bila yan nɔ. Ala bana sɔn, sigi wɛrɛ, fɛn minnu kanunen don juma la ani lazura minnu bɛ yen n'o bɛ juma bin ka bɔ mɔgɔ kan, an da bɛna se olu ma, insha Allah. Ala k'a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Wali adaiha arba'atu shurutun, sharatun nagati wo juman kinnenda. Al-awwal hana al-imamu al-muqimu, al-imami tagana, fala tasihu, juman tasana, afuzazan, bane bane, wala bi imami musafir, walma al-imami tirana tasana. الثاني هلاندي الجماعة، كن جماعة، وهي غير محدودة، كم بقي كم قمبنده بعدد مخصوص تجات قرقرندية، ولكن لا تجزئ الأربعة، سرون سكن توسن منها أري ولا الأربعة ولا سرون نعت وما في معنى ذلك، أرهم بك وكم معنى. بل أورا لابد كارندا أن يكون عددا إن تتقرب بهم قرية دي بقر والسبتنتية، مستغنين حال كونهم كارانو عن غيرهم، بكي تنمغ آمنين حقر تاغوان نغني على أنفسهم يمكما. وهذا العدد كي جات بهيك شرط، كن الشرط في الابتداء جوبين لا في الدوام دو من به. فإن انفضوا، كن ساوري السنقي، من خلف الإمام بكر المام باليا، وبقي منهم 12 سرut تمر هلو تغيدي لسلامهم مكة المام سلامها، صحة سل سها. Wa illa aganta ken bakka fala sallin tasana. الثالث شرط سكندي الجامع كن جمع مسيرنا فلا تصح جمع تسهنا في غيره جمع مسيرن تناري ولا على سطحه ولما مسيرن بلين كما ناي اتاجي غهي من ناي مسيرن ميغا دبرنا اتاجي غاني او سهنا ولا في بيت قناديله ولما اهوت افتلن كومبو donc fitilen kompu koy lampanu kuro qoren ko sayni no kube melenki worotin groupe nu wala kompu beri aru manga sanuku wa aru kundi qabrano wa rihabu ati misren kambira misre aywa mbira fi ma'ana al-jami kengo misre manandi fi haqqi ghayrihi alimamin tana haqqindi alimamin qoni foke misre nogo me almahallanke kella wala misre mbirandi wa turuq almuttasilatu bihi aru killu benu tokintenga wo aywa aya in ittasalati sufufu me shartin sapan nanto kaya wa daqa almasjidu misrin qallighi kinangana salli almahallanke ari aw sahana. الرابع ناتندي الخطبة كن خطبة قبل الصلاة سلين كان ولا تصح الخطبة خطبة تسهنا إلا بحضور الجماعة ما كانت جماعة دريني التي جمع تنعقد الجمعة جمعة وتهني بهم تكون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم، والسلام عليكم.